صدق الله العظيم وبلغ رسوله النبي الكريم، ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا من الشاهدين. صدق الله العظيم ومن أصدق من الله حديثا. صدق الله العظيم ومن أصدق من الله قيلا. وصدق رسوله الذي أرسله إلى الثقلين الجن والإنس بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده ويدفع عنا بلاءه. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم لك الحمد بالإسلام، ولك الحمد بالإيمان، ولك الحمد بالقرآن، ولك الحمد أن وفقتنا لختم هذا القرآن العظيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. اللهم لك الحمد لا نحصي ثناء عليك، أنت كما أثنيت على نفسك. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين. ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه من تبعه بإحسان إلى يوم الدين. الحمد لله. أبرنا كدو أنا دينغ شيخ بو سيدي كان جالو كبنتي اسكيرو بالمي ما جو برو عمر بسوينا ليلة القدر شي على سنة ما نتا ليلة القدر كان يكون كتا فلا فو السلام عليكم. أيوة أنا فو لا دبتشو من كاكل نالك إن شاء الله أمي لك داما سيبوني لك داما أبرك لك داما أمي نسبي لك أنتسي سيتنا تروما لك أمسني لك لهما أنا كرسوله نعني ومكرم صلى الله عليه وسلم ورحمة الله تعالى وبركاته. لا إله إلا Kasabari jama be darabena jama pe ka tegere duma fo jama pe ka bolu korota ayne me tegere duma de abina fo hay darabena abina fo noroti gibena aramata karamogonan aramata kaniyo masakuluna kaniya te jamma kuluna sigi Imanoro tigiyewa, imakarama tigiyewa, abina fo haidarana. Nango masake kumadofo, nepinango chafari kumadofo, ingombi chafari kumadofo, bubikara chafari erade, ingombi masake kumafo, kemokodoye, aramata nebi baru yerade, fusabina baru yerade, Allah. Bubuyo, bubu sarabe Allah bulu. Bubuyo, yo masara dejuwa. Bubu kane mina kuma iye. Bubuyo, bubu sarabe. Hello,
bubu kanne nyuma sarate jugumaya Sibagatuni nyuma sarate jugumaya Allah bubu kanne nyuma sarate jugumaya Sebe barama saramagani jugumaya Aramada turu serada ngoroba dom Turu sira masake mori dom Hasike bubu kanne kon Hasike bubu kanne kon Tuma jofu se baroka Sanne ka bubu kanne baro Sanne ka bubu kanne baro Punya sini mau badoma Never follow la si kamara la si Besoroka bubu kanne baro La si kamara La si kamara Anga gara dangoro badola Anga gara wali jufa madola Anga gara wali jufa madola Ayende metegere dumade Ayende metegere dumade Ayende metegere dumade Si dumadu sumune La si yo salamune La si yo salamune La si yo salamune La si yo salamune Mone jone bhi kamara ko bola Fuse jone bhi kamara ko bola Neya fo bamo ko kaube Neya fo dunuya mohube Nasi mauti no Wallahi mauti no Dogo jina tigide do Nasola jina tigido Jina walu jade do Wali jufama La sikera wali jufama de Ulu de la sidofolo Muso ngawute la sidofolo Muliyelo ngawute la sidofolo Farasi ute la siyere dofolo Meri la Muhammadu de la kira fuye Ina tonga Muhammadu fuye Kira chira adama denuma Umaso Muhammadu kumama Maumaso ala kira de atoro Muhemu Kutumu pana ala kira de Uyabuni gaba kurude Mubana lasi kamarala Lasi okani toro Lasi okani debu Naunya bikena mina Ala sabu lasi sabu Kira sabu lasi sabu Jama beka bolo filawile Nauka bilasi kamarafe Ayende metegere dumayewa Aye kule jamaka kule Aye kule musuka kule Jini mogo manga Lasi hini mogo manga Wallahi hini mogo manga Ini muri manga manga Niye fama ye malila Kigato lasi yeretalo Nimato lasi yeretalo Ibila bala bango chuku yala Nigera mori kangaraye Figato ngola siyeretalo Nimato ngola siyeretalo Ibila bala bango chuku yala La sibe hine La sibe makare La sibe tashi Aramata sigiri fuselama Ika fongo la sikamaraye Kuwakane yafa fuselima Biye kumadonye Wallahi biye kumadonye Iyarabila sikamarado Oko jina tigido Lasite jina tigiye Lasina tijina tigiye Bamana kandedo Bamana kandedo Inekira binyongo yeke Ani Muhammadu binyongo ye Kira binyongo ye Iniala kira binyongo ye Sinya kelete La sinna sinya filate Nga yakino togodima Muhammadu yakino togodima Ala kira yakino togodima Itara tubai chanjodela Alimamu kiri la sikama Nakiri la sikamaraka La sikamaraka Fuseni lame Wakati corona Nebila yoronina Inana alaka kene kaya Jamu bega tegere tumamine Nauka bila sikamarafe
jamu bega tegere dumamina tegere dumane bubu kanne buye horoye Fuseni nato Fuseni nato Nikobi haidara la dege Nikobi haidara la dege kusobe Barabe ibologe bubu kanne barabe ibolo Ngitugula haidara ko Ngiyede guchamaye kusobe Ngitugula Muhammadu ko Ngiyede guchamaye Ngiyanyani chamaye kusobe Nikobi haidara fa Kiga keche fariye kusobe Kiga ke badara aliye Musa rasa chogomi Musa raja fariya siraga Musa raja fariya siraga Bubo kane Ikana miri buye horoye Ibe miri munina Ibe hami munina Jama kula Mona na bubu kanina Musuna na bubu kanina Shauna na bubu kanina Mona na bubu kanina Ibina mune telefone Ibina mune telefone Dina nyanga minna Sila maya tiana kusobe Denti wolofa bunya tuguni Musaka afurucha bunya tuguni Furukati muso bunya tuguni Itong bila sira nyumana Tia sera yoro mima Tia tora labango bolo Ala kamuso labango nyumana Ala kamuso labango nyumana Bubakani labango joro benga Wari kofe labango jugu benga Jama kofe labango jugu benga Sani kofe labango jugu benga Togo kofe labango jugu benga Ala kamuso labango nyumana Rota kamera No go be nasi fire be on the front. Aye wuli ka ujoke. Aye wuli ka ujoke. kule No go be kira fe. Aye wuli ka ujosa. Ami dali masafu ka ala wali nyimando afara masami makukulu huwa Allahu ahad. Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Asilameu Nanya ala fuka ala barkada ame soli Aminata di ani Abdullahi dika Sayyidil awalina wa sayyidil akhirina Mangan kau kaddi mandi ani Madina kau kaddi mandi Nale tunde jenti Nibi seli Muhammadu Niti seli Muhammadu Ni seli wele la chakele mi toko bifo oye Muhammadu sallallahu alaihi wasallam Ame soli kaka kachaya Ka ala fo tuguni ala sona ka aunge Muhammadu mando numaye Sabula modo kera Muhammadu mando ye o ma songa ke Muhammadu fe do ye Muhammadu ye o me o ma songa ka fe aw ma ye aw nya kibara de memme aw sona ka tugu Muhammadu ka kuma ka labado ala ni doni ba numa sababula ka hada tuyini ke sigiba kilingele befe na ba kilingele befe abado ka fo bishu na do mashuye no ilulatul qadri o hukumu konnana ka hadra ba kilingele befo ka be wale nyumando Yirimajo bakorba bugula kerengereniana sataka suguni kerefe sataka dakoro ya shuina ninkenenga kafo ala ni che dorla mi yansoro me dorla jugute abi foko faalun lima yuriti femi alaja o ala bodi ke ala kuye kuranti ka ona ode ko bla irtar la doni me ama foko ala ni che o ko fe shuina programu Komatina chaya zirdalo e chama fo amu foku wala nyumando ku barkada niye ala kodi nanzigira ala ko kenaka ala ko kuma de bi foy beshuina neni karamago noye Sheikh Bubu Kanjalo ambora kene doka atara labe ne fana ya to labena kabuli ka danse jo kene doka kanaya adama de nibi kokola ejija eka ala ko ka chaya ka temeka ala ko taka no kera ala bi songa bodan mandima okuma alhamdulillah beshoina anga kuma tiku mudu bina kana folike na ba kilingele bela kuma ti chaya anga prezandi no esata kone madam samaki ala kama sata kira kama sata ka fo alaye ka to alaye
lillahi wa rasuli wari tɛ sanu tɛ a y'a tɛgɛ di Ala ma k'a ni di Ala ma ka tila ka tɛmɛ ka tuguni seko in kɔ sata ni tugura dɔnnibaa kɔ fɛn damadɔ bɛ yen ni tugura kɔ o nɔfɛ Ala b'o d'i ma ne tugura dɔnnibaa kɔ Ala ye n siranya kama Ala b'o Ala ye n siranya sabati dusukun na ni tugura dɔnnibaa kɔ walasa Ala ka sɔn ka bonya dɔ d'i ma diɲɛ dugukolo kan Ala bɛ sɔn k'o bonya d'i ma wa ni tugura dɔnnibaa kɔ ko ne ka du tiɲɛlen don Ala ne ka du dilan k'a sababu kɛ nin dɔnnibaa ye Ala bɛ sɔn k'i ka du dilan wa Ala ye ta kɛ ten han i bɛ Ala fo k'Ala barikada o kuma an b'a fɔ Sata Kɔnɛ Madamu Samake an b'a fɔ k'a bisimila a maa balama dakuruɲɛ kelen foli a k'o kɛ silamɛ jama bɛɛ lajɛlen na n'o tɛmɛna ka bɔ yen an bɛ sɔrɔ ka foli di maa wɛrɛw ma hakɛto b'a ka sɔli ala nabi karim an b'a fɔ Sitana rajim bismillahir rahmanir rahim Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa sallim amen me bɔ ka jama bɛɛ lajɛlen fo k'an ka dugutigiw fo an ka alimamu senw yɛrɛ sɔrɔ an bɛ bɔ k'a bɛɛ fo kɛrɛnkɛrɛnya la an bɛ bɔ k'an ka sigiɲɔgɔnw fo mɔgɔ minnu sen sela ka ne ka ko ni kɛ koba ye bolo n bɛ bɔ k'u fo sigiɲɔgɔn cɛ n'a muso fɛn fɛn sen ye ni kɛnɛ sanumani sɔrɔ n bɛ bɔ k'a bɛɛ fo aw bɛɛ ni baraji kɛrɛnkɛrɛnya la aw nana hakilina min na a bɛ ɲɛnabɔ parce que ne bɛ n ka bubu kan jalo dɔ fɛn dɔ de b'a ni Ala cɛ yara bi fɛn fɛn se i yɛrɛ se nin kɛnɛ sanumani kan yan i hamina Ala k'a nɔgɔya yara bi sani ka bɔ kuma kɔnɔ n bɛ bɔ ka Lasi yɛrɛ fo ko ne ko k'a kanbara Lasi ye ne sago maka fufana mɔden wele parce que adamaden fɛn fɛn ma n'i den kanu o y'i yɛrɛ dɔ ye ka ne kanu ka tila ka bubu kan n'a ka denbaya kanu tiɲɛ na Lasi ne sirila k'an da i kɔrɔ yara bi Ala ka hɛrɛ k'an bɛɛ n bɛ bɔ ka bɛɛ fo Ala ka kɛnɛ ɲuman b'an kɛnɛma ɲɛna ani baraji rabbil alamina a barika an bɛ Sata Kɔnɛ fo k'a wale ɲuman dɔn Madamu Abdulayi ale de cɛ sɔnna k'a bila nin sira in kan n yɛrɛ cɛ dɔw bɛ yen nɔ n'u muso bɔra k'u bɛ taa dɔɔni kalan na ni fanani ni banani tɛ u ti foyi fɔ wa a sɔnna k'a di Ala ma k'a di kira ma walayi k'a bila Ala ka diinɛ sira kan an b'a fɔ k'a ni ce k'a samake n'o tɛmɛna ka bɔ yen ba ala ka dɔnniba ani ba kajaden an ye ciro cɛ Kadijatu Kulubali Alimatu Kulubali cɛ an b'a fɔ k'a bisimila Bamusa den k'a bisimila kɛnɛ kɔnɔ a maa balama dakuruɲɛ kelen foli min b'a fɛ ka ɲɛsin silamɛ jama bɛɛ lajɛlen ma ani an ka seko yɛrɛ n'o ye Sheikh Bobo Kanijalo ye o kuma an b'a fɔ k'a bisimila k'a kamara a n'a bɛ kun comme su kora Seko nana an yɛrɛ de y'a bila retard la dɔɔni walasa zikirilaw ka dɔ fɔ ne bɛ kɛnɛ nin kan nin ye ne yɛrɛ ka kɛnɛ de parce que ne ye yɛrɛ ko de Sata filɛ mɔgɔ mun don a ye bɛɛ de ladon Sata tɔgɔ filanan de denba ɲuman Sata ye bɛɛ de ladon n'i ye wali ta ladon mɔgɔw fana b'i ta ladon o de la ne donna den jigiya kɔrɔ Kanijalo mun filɛ nin ye Kanijalo bi na ne yɛrɛ kɔni ye mɔgɔ min ye depuis Haidara fura dama san 30 bi depuis 86 arayeda la depuis a bɛ wajulu kɛ depuis a bɛ luwanse la Medina Kura ne bɛ Haidara dɔn ne bɛ taa ka kɛnɛ kan kabini o wagati Kanijalo bɛ Haidara kɔ mais ne ye mɔgɔ ye k'a ladege a diyara i ye a ma diya i ye mais mɔgɔ min ni Haidara ka ko bɛ taa bi a dusukun na a kɛlɛ n'a sitana n'a fɔ k'a bɛɛ n'a ɲani na ne ye mɔgɔ min ye mun bɛ taa Kanijalo la ne m'a ye Mali kɔnɔ a y'i sɔnna i ma sɔn tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ de o ye ɲɛna kuma tɛ dɛ Seko ka silamɛya ta dusu la ka nɛni kun k'i ban fɛn na ka kaso ta ka gɛlɛya ta
afleni mo ci sigi kalibo ci ka bi kumu be kuma a cogoya ni ya yoro ya klika nga idira hani ya kuma kan me wajul ko ne bado ni ya idira do anyana kuma tere on ba bere fo wayo jigri dala ya fo sisa ni ko ko ke ka temi mo mun ma dala ko ba ko jina ni jina ko na to ko de flen ko so ne tabora ala ni kira de orola ke cin na mabai san shigi kono ne aye shin asaba wo haya ne be baraka no gundo de mo shi tafo ko ye le buli so na mo tafo mali be ko ne kala don na mo tafo ko ye bo ne kala san wo sala to ko be de ma we ne ka gundo de kan jalo yu bulu daw ke se ka wode teriya ne o je no ya ne o dane ya de be ne na je kan jalo te mo gansan de mo gansan te de ala je bibina bagorba bugo ala nga laje dron be donen do nga foli baye ni kumana abi foko ibe ka tano ayre nyana ne kenen sura kan jalo sababu silame asra ayre de kama ansa de ton fle ne ya mo do ne dogoni sa mo wan wolom la de kala isu kamara ulu folo de tarane ajara jigoroni parala me mu fo sata mo chiteke jamanya mo ni te toro shogo ere fle mu ba ka ere ba don manga ba ta ka ni yele ere di parce que odi aketo we sata mba fi ka mo saba de to fo nyina ni ma to fo mo saba mo folo mi afara ko ni ko imbeke ko ni kene mina sigi ala ka kene shogo togola a barkala muso folo ubie mo folo mi cotisation wari kemena ni di mo folo mi o fo ibo togo fo anya mo folo mi kemena ndi mo folo mi adi ani mo folo na mi adi ni mo so na mi adi bo mo folo we woro kia kemefla aflana we nyama anima awo ani nyama anima sanata mo folo we woro kia o ne bo ka kemena ni segi ka shen garantie fana dawka mo frana mo ka kemena ni segi ka shen garantie dawka mo sabana mo ka kemena ni segi ka shen garantie dawka mo ala ko la mo ma ga to ko sata yere fana kemena ni be wa kele be de ma ka shen garantie dawka ko e bu kan jansae ala ka kenes ki kanya ani sodiala saninte bu kan jalo do fika safa bara wallahi ni sala ke ka jalo alhamdulillah rabbil alamin ami ala foka ala barkada lazana kana chamanga ne ko te ngabi digi bagoran na nyana saka jigi lahiya yo fo mo chamaye katma shina musiridi ine che yere ikanu mo ke makando no temana ka boy turibna se anga ton ere pernambama no ye Seydou Markoy nama fo ko Marko Njini radio Kaira la ale de bala ka kuma nono arizire abita afli fiefe ama fo Marko ka bismillah da kurunya kele fole memba afe akana fo salama ye soli ala rasuli أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم بفولي دي بلا جلما ماما سي يرسي كنين كيان بفولو كفولي دي أوما بسما تاكا شيغين كان كنين كان أما فو ماشي كي كان كنين كا كو ورد بنا ديما بننا على نيدا جاتي دي كما okumanu osabati lendo sikatala yanye osoro yoroi chogorobati dongili korondanda munangongo yanya soro yoroi sabu mamadu ablay swadu kuma fali
o de bi an cɛla yan bi Sheikh Bobo Sidi Kane Jallow aba mankali bɔnna bi anw cɛla yan Sheikh Bobo Sidi Kane Jallow Sidi Kane de bi anw cɛla Sheikh Bobo Sidi Kane Jallow Babinta de bi anw bolo yan Sheikh Bobo Sidi Kane Jallow a sen tara ka bɔ a taa yɔrɔw dɔnnen don n'i y'a bɔtɔla ye jumadonw fɛ an b'a dɔn ni o de ye a bɛ bɔ ka taa a Sheikh Seydi Sherifu Usmani Madani Haidara ka denbaya la ni juma jiginna a bɛ segin so o ye bɔko kelen ye n'i y'a bɔlen o kɔfɛ i b'a sɔrɔ a bɛ furusiri kɛnɛ dɔ kan ne kan tɛ bɛɛ ka furusiri ma dɛ ayi bɛɛ ka furusiri ko tɛ a bɛ ye olu ka furusiri kɛnɛw de kan walima denguniw Ala y'a kɛ ne Seydou Mari ko karamɔgɔ ye n b'a fɔ a ye k'a ka bisimila kɛnɛ in kan kuma ye nɛnkun garijɛgɛ de ye a b'a di jɔn ma min ka di a ye Ala de b'o kɛ ne bi jan président mi jɔyɔrɔ min na bi ne yɛrɛ Marikoncinin tɛ président ye koyi président ye Alassane Sangare de ye a ma kɛnɛ in sɔrɔ a ko a nin yɔrɔ kuma k'a b'aw don Marikoncinin da ne k'a lase aw ma o kuma ko ka foli di aw bɛɛ lajɛlen ma ni ale tɔgɔ ye a ma kɛnɛ in sɔrɔ nin ye a ka foli ye ka di aw ma ka foli kurakuraya k'a di Sata Kone ma i n'a fɔ jinɛtigi Lasi bɔra k'a fɔ cogo min a ko denba ɲuman don kuma in ye wulibali ye Ala tɛ foyi kɛ a ka jɔnsi ye gansan a b'i kanu n'a ye fɛn dɔ de kama kun min y'a to ko a ye nin seko in dɔn Ala yɛrɛ de b'o dɔn o kuma n b'a deli Ala fɛ seko in dɔnni a n'a b'a la ka sira taama taama cogo min na Ala k'o k'a ma hɛrɛ ye ka foli di a cɛ ma sabu muso se ka foyi kɛ abada f'a k'a sɔrɔ k'a furucɛ jɛnnen don n'a ye Abudulayi Samake an bɛ foli d'a ma sabu a sɔnna k'a to nin sira in kan o kɔfɛ su kolen don n t'a fɛ ka kuma janya nka a y'a to kuma dɔw la an ka to k'an da bɔ an yɛrɛ kɔrɔ dɔɔni ka kuma an ka karamɔgɔ kan sabu Ala y'a kɛ ne ka seko de ye Ala y'a kɛ n karamɔgɔ de ye kuma dɔnnaw fɛnɛ ko ten k'i ti maa dɔn n'i ma s'a ka so i ti maa dɔn n'i n'a ma taama ne ka so ye nin ka so de ye min don a kɔnɔ don cogo min ka di n ye n'a tagamana ka taa mini a yɛrɛ faso la ni o ye Dili ye a mamuso dalen bɛ yɔrɔ min na Diliba Umu o kuma ne bɛ nin cɛ in dɔn kojugu mi kabako kelen dɔrɔn fɔ cɛ in ka ko kan mɔgɔw k'a faamuya waati dɔ sera de sa an ka to ka fɛn dɔw fɔ ɲɔgɔn ye ni ma wuludu kɛnɛw sigira a Sheikh Seydi Sherifu Usmani Madani Haidara tɔgɔ la mɔgɔw bi a ka kabakow yira kɛnɛ ninnu kan a sera sa an ka fɛn dɔw fɛnɛ yira nin ka ko kɛnɛw kan o dɔ ye mun ye kalanden fɛn o fɛn k'i tugura nin kɔ i ka d'a la k'a fɔ k'i ka tugu n kɔ k'i k'a kɛ Ala de kama n'i ye Ala ko bɔ a la don min d'a la k'a fɔ k'i ni Bobo Sidi Kane bi fara i bɛ min miiri i ka so i bɛ min fɔ i ka so ne bɛ fɛ k'a yira aw la ko Bobo Kane b'a dɔn k'a to a ka so sabu seko de don n bɛ fɛ k'o de lajɛ aw ye bi a k'o faamuya kalanden fɛn o fɛn i kelen o kelen i k'i tilen i ka so i bɛ dusukun jɛlenya min ta k'a sɛgɛrɛ kɛnɛ kan a k'i ka so o cogo kelen na n'o tɛ a ɲɛ bɛ i bɛ min b'i kɔnɔ i ka so dɛ a b'a dɔn k'a to a ka so a misali ye mun ye ale de ye muso ɲini k'a di anw ma fɔ fila nka fɔlɔ min ɲinina o ka kɔɲɔ sen fɛ seko de tun y'a ŋaniya ko kɔɲɔso bɛna don ale yɛrɛ kɛrɛfɛ y'a ka so Ala la anw minnu tun ye kɔɲɔcɛw ye a kuma bɛn anw ma kosɛbɛ sabu a yɔrɔ ka jan anw na da fɛ yanni ka bɔ n'o tɛ kɔ bɛ ye fiɲɛ la o kama an tun bɛ fɛ a ka gɛrɛ an yɛrɛ de la mɛ ka na an ka seko yɔrɔ la ka na fɔ a ye ko anw bɛ fɛ ko kɔɲɔso ka taa don an yɛrɛ ka so k'a bɔ ale ka yɔrɔ fɔlen la an ma se k'a fɔ n seere bi yan fana de seere bi ba kɔ o sɔrɔ ka go ni balo ye ne seere ye o ko in na Abudulayi Zaribo bi yan o ye ne seere ye ale de ko ne ma ale de kɛra sababu ye ne ka nin seko in dɔn n b'o foli d'a ma Abudulayi Zaribo a bɛ kɛnɛ in kɔnɔ n b'o foli d'a ma ale de kɛra sababu ye ne ka nin seko in dɔn
akoni ma ko mariko ko ne bi fen do seko la kita laje yere ko korobo bi ko donwa ne ko ngo yemu ke kamana gane do kata nya faye kwa ma fa kanga kunyo so do an yere bara o ka ti sei da kafo to kuma mi kono de ake boro yi ka ta ka fo ne yere yana nga se nan daranga siganga boro ke na wuli kuma seranga fo kantara kuna man na kun fanyana ko kuma ko ale ka seko donate ngalina alala do anana afo ka baro ka fe kansi yere fe wa ako kuma wa ko bi nyan sono ma wa ayaket ngalina alala ni kera mi sungalo de donc kuma inti anofe ko auka ajate ka ke maye ko mi mina mauka ko fo nyana ko to ko fede kuma ne kera ka kalande nyo laidu de tanya nyere ni mbaka ya moro ya kono faka ta sensa yama wani se keranga demaya mina demaya moko mina sabu kadaka dine e ode ikoroba ya sonanga tasiraba obituguni sheko inko ka kuma surunya ya ka fulidi sigidai moko fenema muna ala be ni nyogona belebele udi moko chamama on fait bamana yo ba foko bakoroni ti soro ha wolo yoro la nga yasigida mo kede ni sheko inga bonya iba don yasigida mo la ambora ka wajuli doke kosa ina 600 bi fulidi na wajuli kan jama bora kumi fuka toti ubayira ko sigida ya do wakati ni sigida ka do fara ni sheko indonika sabu kadaka doni bi au nafa ati au toro sabu abi ala de ira mo la ti jien ire kuma na fengu mi faka ni dakurunya flafo wati surunya kama nganti bo abada fiu fonga fulidi jinetiki la sima kone pamara ne fene ya doni sheko ino feni sheko inde ne chama tala si la je ka fuli blala ngam ko nyana ma do kumi ngam ko nyana mai e mari konjini e chiko ndara fu fuli ko fe manimisa roya kata ko kenenka ay de meke yana kata atale ko fa mun ke keneka ala de basara mbo fuli kayeya ka hagato ni jama bela jelefe kuma janyala hagato bi kuma kan soli ala rasul kalaw be kilenye nasi chama ba kono mariko yi ka fota fo ya rabbi ala ka fam yakun mandama ka jira jamana dron mati ala soro fika muhammadu kanu mati muhammadu kanu soro fika tugu doni ba nyana ma ura don ma munu sirana alanye o cheba do sigile fleni bubu shiri kanjalo marko ye kabako do fo nani bubu be nyongo fe akacha sandan bi bubu ka kabako ne ben tega kurala haga tala me medda kunya kelen doron e fo awye ne na be nyongo do doni damate anye fen jamange nga fini tigini nga dumini tigini nga wari tigi chama do bubu ye ne tade akera de fe seli farda duro amante turu nyongo fe misiri kono bubu kaseka kene labe ka keta barka do de akew okuma donola akera ni manyene 2015 kana 16 yoro nununa ansigile be wajulu la o ya soro migoro shoni ba molo wajulu la amega duma shudo nyana mayata samia felado san finati do kuma jera be wuli kuma chayara sheko kume wajulu la nera kama na gona ya soro nene nga migoro shonu menya ve ne fe ngoni sanjito ndena do ka bichen mogo ye kuma chaya bubu ko ayato alama asigile flandengalo ndala ako ale joy sanji e joy me ala de onda me jodo bse dodola ako wane sanji ati tonde ni wajuli ke yoro na hal na na kabajifa kabafa hal na fo mogo bugu yere yini sanji la me anga wajuli ke kena sanji ndi tonia bugu aw yan zigi wajulu ba pew ne nglo ma da sigi da wajulu be bana pew ka bebla pew ka antigile to wajulu la bubu okera o ya alaka o ya fa'alul lima yuridu o te kala don zaire o ya fa'alul lima yuridi a chama be ngona ya misika chama fo me ala fitini do de jira mogo la dron bubu kula kwa
bubu ko de sa ko min ni tarabaji la kati bolongen dengale shwala iba laje iti no chama yala baji tija bubu ko de biti kanin jallo Fatima ta che kanin jallo bay che kanin jallo nekuma ki bismillah nambe ku male che kanin jallo bismillah nambe ku ala kama morkay bismillah nambe ku kira kama morkay bismillah nambe ku ni mamin tukura morkay ngone namvigi yai billahi tukura ko namvigi mi ala bi tade de tia ti taglade jallo nebe bugu do ko juk sone abina ken taga kono nay me ko mi wati korolendo kabbe fu kabbe wala nyamando dakuriya kele foli ko dinere dingema temen fala desen fala fanyamode dogoyara me akera onye bamana ngote jirisu ni ba feka ke yele jirisu na ni tara ni desera ka yela la isiga dugoro mami metebe na ma foki jigito da ba foki yele todo sedu damele jildala damele mode brama de ba musa de jeli amadou de ama foka bismillah dakuriya kelen foli dron dakuriya kelen foli akoke nabi soraka bokuma kono alamina ame alafu ka ala barikada ka anfau ka anfau ko nyumando nyamakala kadi inafo jelini jatiga kadi tugo ni mame sonaka ke mai on nyamakala kamelo ame tugi ko ame maya baro kife jalo jiri ni nona kena bona ko sabade be chen nona kena ko be chen nare ko be cha sirime ko be cha jalo de bawmu mode jalo salabade jalo i fatoda noe sidi betsira ki faye fanyo bade mancha betsira tanuni mogaye jalo wallahi ni suruge bakolo birala ka do bakulu cela anti do ga ala bido ni fiya kolo wulila buguri bi maw tunu nyona me ni fiya dala me nyoy jalo chesele cheja chejema chesele wallahi ma chama mamu kele ma forogo kono ti ma ko gla jalo nti boy folila ne ma jinafu abarika e ni kadira mugo ka jie ko wulila jinatiki lasi bala kamara sabara de sena ka maga ko fulani makwala betikala ni uwa ibedala on dalila ka sabuga isona anga shewe kuma jango tengono wallahi jina inyongo macha bagoro bugula ya amba fokini che jalo de wati sugana i jalo mako tegara fo ni jalo nguna ay tukuni jalo ma billahi na tukula ni jalo ngati do janeme na fiu wallahi ndo ni bako fo saya jalo nede abarika ikanya makala komana musa de kamara jigita ba kamara falau taba kamara ya tumedu taba kamara onye wajulu kena sigi jet yoro la ni chain tarai aya twanga numado fosa ni mugo sara on ma fo karsa kai karsa si nyoy lasi ni tara banioro la ini ka hera de bita malo bita wari bita ise fe fo bita lasi ti bagoro bugu war tigi bayde baga jabea e moywa banuma jina de boraye ni mo ko ma ko jina de boraye ala sona fana muzo fulan ma jina boraye baga jay bismillah lasi ni bolola hera bita kene beka wallahi milliard tigu biya mais lasi an gando ma sanu tigu biya an gando ma lasi nyama kala don dare ka soge gere an gando ma lasi dongli dalaw tare ka soge gere an gando ma lasi ibiga mindo ala ku da fe an ga modi ma nyama kala do bita fo ko lasi ko iga misiri jelibado atede ajole flaka kumaila ndi kuma bela bugu jalo bodo ni kira million tigenti do fe ka kule ni kira sanu tigenti do fe ka kule mais mi kule lay dame ni jogo ni kewale de kama ni ma bakele kuma na mai jogo ni kewale fodro fudo ni na volo imbana billahi la si mau bi toy mais ma mi kanu ala kuma lillahi wa rasuli han ni kan na volo bana
billahi ala bi sɔn ka nafolo sɛgɛn nɔ na tellement que ye ala ɲɛ siranya min kɛ ani karamɔgɔ kanu min kɛ lasi ni duma sira i bolola hɛrɛ bi se silamɛden bɛɛ ma lasi ni duma sira i bolola hɛrɛ bi se mumuni bɛɛ ma lasi ni duma sira i bolola hɛrɛ bi se bubushiri kan jalo ma nin do in man ca waati surunyana wallahi kuma nege banna ama kuma yɔrɔ sɔrɔ ale shekbu kan jalo kama ale ni cɛba in kama n'o ye Laasana Kamara ye kuranɛtigi Laasana kama ani Sata Kone kama ala ye siranya minnu b'u la ani ala ye siranya jɔ kelen kelen fɛn o fɛn bɛ yan hamina ko dugulen n'a bangelen fɛn o fɛn na ala k'a ɲɛ ka d'a ma denko bɛ maa min na ala ka den nɔgɔya ye musoko bɛ maa min na ala ka muso nɔgɔya ye cɛko bɛ maa min na ala ka cɛko nɔgɔya ye wariko bɛ maa min na ala ka wari nɔgɔya ye hayi mɔ min bɛ yen nɔ n'o ma baara sɔrɔ ala ka baara nɔgɔya ye an ka kalandenw ala ka kalanw pase ala ka bɛɛ pase ala k'o kɛ ciba Muhamadu kanu kosɔn video la arama kosɔn sɔli ala rasuli Bakɔrɔbabugu numukɛ dakantigi kumakan do sɔli ala rasuli nin kɛnɛ saba in de bɛ n bolo ka kɛ bi bɛɛ bɔ kuma na yan merci. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والقاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم الحمد لله رب العالمين وعلى آله الطاهرين الطيبين ومن والله بإحسان إلى يوم الدين آمين. أهيا لقوات الإيمان السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام تعالى وبركاته. يا ربي أنسكر هير الله لك أمور هير الله. آمين. سلامي على كادم. آمين. على كام فراد من مغوكا. آمين. على كام بوشي سيتاننا. آمين. على كان سرك جين. آمين. على كان جين فرقونيا. آمين. على كام بلو جينكا. آمين. على كام فاتو جينكا. آمين. على كوكا كلا هورنا كسو. آمين. سرفو هرما كسو. آمين. صلى على رسول. صلى على رسول. Sogodogo. Nam. Bisu na ambe ala fuka ala barkada. Tiens, il faut regarder. Samo sambe lelatul qadr kena sigi. Aha. Na bisu na tan na sigi ya. Tiens. Ka sabuke kalando nga yamariya ye. Aha. Ka fo ye kena sigi ya angana kaya. Nam. Karamogo. Aha. Ni ye kalande ɲɛnamaw sɔrɔ. Nam. I bɛ k'u ka jɔn ye. Tiens. Donc i bɛ kɛ kalandenw ka jɔn ye. N'i ye kalanden ɲɛnamaw sɔrɔ. Nam. Minnu bɛ siran Ala ɲɛ. I bɛ kɛ olu ka jɔn ye. Tiens. Ɲɛnamaya tɛ wari ye. Tiens. N'o tɛ kalanden kelen tɛ yen. Ko ne tɛgɛ jannen de ye ko na 5 di yan. Tiens. U b'a kalama. Wallahi. Ɲɛnamaya tɛ wari ye olu de ɲɛna. Tiens. K'u bɛ Ala fɛ ne yɛrɛ ko ne b'u fɛ. Tɛ kalanden kelen tɛ yen. Nam. Ko ne bɛ min deli. Ko na 5 di yan. Walama kalo kɔnɔ k'i bɛna 5 di ne ma. N'o kalanden bɛ yen k'i bolo kɔrɔta. Tiens. Te kanjalo. O tɛ yen. Ayi. Donc ne ta bɛ kɛ Ala kama. Tiens. Ala kira kama. Ni maa min bɛ Ala fɛ. Nam. N'i bɛ Ala kira fɛ. I ni ne don. Tiens. Bugudibadu. Ne bɛ n'o jɔnya de ye. N'i siranna Ala ɲɛ. Nam. Ka tugu Ala la. Ka kɛ Ala fɛ ka kɛ Ala kira fɛ. Nam. Kɛrɛnkɛrɛnnenya ka kɛ a Seyidi Sherif Usmani Madani Hayidara. Ya bani. O la ne bɛ k'i ka jɔn ye. N bɛ kalandenw fo walahi n b'o fo. Kalanden muso ninnu ani n ka kalanden cɛman ninnu. U kɛra hɔrɔn ye. Tiens. U ye layidu min ta n ye. Nam. U se ye min ye. U bɛ k'o de kɛ. Tiens. O la n b'u fo k'u barika da. Jalo. Wallahi. O la an bɛ naba bɛɛ fo o kɔfɛ. Mɔgɔ o mɔgɔ bɛ kɛnɛ in kɔnɔ yan. Nam. An b'a bɛɛ fo. Tiens. Furumne. Zikiridala Lasinɛ. Yani Fuseni Sakɛ. A bɛɛ ye kelen ye o. Fuseni ni Lasinɛ. Mɔgɔ t'olu bɔ ɲɔgɔn na. Tiens. Bɛrɛ t'o ɲɔgɔn cɛ. Kuranɛ ko olu ma. Ko baynahuma barzakhun la yabghiyanu. Tiens. Fa bi ala rabbikuma tukazziban. Allah. Ni taara Kuranɛ kɔnɔ i b'o sɔrɔ ye suratul Rahman kɔnɔ. Al yaqutu. Al marjanu. Tiens. Olu y'o de ye. Allah. Baba fila. Tiens. Al Hasan ni Husaini.
bɛɛ fana t'o tɔgɔ sɔrɔ o. ayi n ko dɔw tɔgɔ ye fali. yàrá olu kɔni tɛ nin sɔrɔ. o cogo di. ne min tɔgɔ kɛra Hasana ni Useni ye. i barika da i fa n'i ba ye. tiɲɛ. an bɛ Zikiri Fuseni fo. a n'an balimamuso. an b'u fo k'u barika da. tiɲɛ. kɛnɛ in kɔnɔ yan u nalen ka na kɛnɛ yakubaya. ala k'a k'u ye dalu ye lahara. amiin. o tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ foli se Lasana ma. n'o ye Lasina Kamara ye. mɔgɔw y'a fo. tiɲɛ. mais olu ne ka foli tɛ kelen ye. ne tɛ se ka tɛmɛ a kan. tiɲɛ. Lasi. a ye ne kanu fi sabilillahi ala de kama. wallahi. ne bɛ sego ka k'o fɔ. sogo dogo ni mɔgɔ kun ye Lasi kɔn yan. ne b'o fɔ a yɛrɛ ɲɛna ne de kun y'a kɔn ka tɛmɛ dɔnnibaga bɛɛ kan yan. Allah. n ko ne t'a fɛ. tiɲɛ. mais n y'a fɔ a yɛrɛ de ɲɛna. siga t'a la fiyewu. parce que ne tɛ kɔfɛ kuma na quoi. wallahi ne y'i minɛ. fo n'i y'i yɛrɛ bɔ n bolo. tiɲɛ. kan jalo. mais n y'a sɔrɔ Lasi. c'est-à-dire ye cogo tɛ. kɛ cogo tɛ. wallahi. dusukun don. tiɲɛ. o don. saniya ye naani de ye. saniya min ka di ala ye ka tɛmɛ saniya bɛɛ kan. huwa taharatul qalb. tiɲɛ. dusukun ka saniya. wallahi. ala b'o de fɛ ka tɛmɛ saniya bɛɛ kan. sinon saniya ye naani de ye. taharatul jism bɛ yen. taharatul maqani bɛ yen. taharatul badani bɛ yen. taharatul qalbu bɛ yen. bon taharatul qalbi o de ka bon ala bolo ka tɛmɛ a bɛɛ kan. farikolo saniya tɛ saniya ye. du saniya tɛ saniya ye. seliyɔrɔ saniya tɛ saniya ye. fini saniya tɛ saniya ye. dusukun saniya de ye saniya ye. n'i dusukun ka saniya i bɛ seli bo dingɛ kɔnɔ. bo dingɛ. i bɛ ɲɛgɛn dingɛ dɔ wa. i bɛ seli a kɔnɔ i bin i ka bato bɛ minɛ. seliji ko t'o la foyi t'o la. ɲɛna walahi. Lasi Kamara dusukun ka ɲi. a bɛ ka min kɛ ala ka diinɛ na dugukolo kan. lahara a b'a ye. a tɛ kɛ mɔgɔ ye dɛ. ala y'o de fɔ a tɛ kɛ mɔgɔ ye. a bɛ kɛ i yɛrɛ de ye. kuranɛ y'o de fɔ. fali yawma lahara jɔ don. maa ta tɛ di mɔgɔ ma dɛ fali yawma la tuzlimu nafsun shay'an wala tujza ma kuntum ta'malun. maa si ta tɛ kɛ maa si tɛ kɛ kɔnɔ. alikiyama jɔ don i ye min kɛ o de bɛ d'i ma. o kunna mɔgɔ kan ka lahara ɲɛ boli. an b'o de la. sogo an bɛ Lasi Kamara fo dɛrɛ. a ye bonyaba caman kɛ nin ko in na. mikoro min filɛ ka kule ale de nana n'a ye. o dama tɛ a ye wari di ka boisɔnw di ka jiw di. wa a ye bonya kɛ kamera filɛ nin ye. ale de ye ko kɛ koba ye. bon n'i ye ala ka ko kɛ koba ye ala yɛrɛ b'i kɛ koba ye. an b'a fo. nin dama tɛ Lasi ye complet 80 don bakɔrɔbabugukaw kan na yan. tile kelen complet 80. ne yɛrɛ b'a la. Lasi ka ɲuman ma se k'a fɔ ka s'a dan na. Lasi Kamara ɲuman kɛ. ɲuman kɛ i yɛrɛ ye i denw ye i bɔnnaw ye ɲuman kɛ wallahi ala b'a sara. wallahi ala tɛ mɔgɔ ka ɲuman tiɲɛ. inna allaha la ajra al muhsinina. wallahi ala tɛ mɔgɔ ka ɲuman tiɲɛ abada. ɲuman kɛ ka n'i kɔfilɛ kana mɔgɔ lamɛn bilahi ala b'a sara i ye. ɲuman kɛ Lasi kana siran. nafolo ɲuman kɛ ɲuman kɛli de ala ka sahaba dɔw don arijinɛ kɔnɔ. wallahi seli m'u don su m'u don jaga m'u don hiji m'u don jahadi yɛrɛ m'u don mais ɲuman de y'u don arijinɛ. Usmana bun Affan b'a la. Abdurrahman bun Awf b'a la. n bɛ se k'a sahaba caman f'i ye Abubakar Sidiki b'a la. wallahi ɲumanya de kosɔn ala y'u garanti k'u bɛ don arijinɛ kɔnɔ. jahadi tɛ dɛ ka nbamuru ta ka taa kɛlɛkɛyɔrɔ la ni bi di o m'u don arijinɛ kɔnɔ. min y'u don arijinɛ kɔnɔ fonisereya. bon olu ye ala kira de ye ka da ala la ka da ala kira la k'a ye ka fonisiriya kɛ. e ma ala ye i ma ala kira ye o kumana e dara a la ni kumakanw de ye. wallahi e ka limaniya ka bon ni olu ta ye. ne m'a fɔ ala kira de y'a fɔ. ne m'a fɔ de ala kira de y'a fɔ dɛ wallahi an ka limaniya ka bon ni ala kira ka sahabaw ta ye. parce que ala kira nana a ka hadisa sahihu kɔnɔ a ko a ka sahabaw sigilen ma ko diɲɛ laban na ne mantɔn dɔw bɛ yen olu cɛ kelen ka baraji o bɛ bɛn aw cɛ 50 de ka baraji ma a y'a fɔ Abubakar Sidiki ninnu ye. Abubakar Sidiki min ye mɔgɔ min kan hɔrɔnya ka bɔ ayiwa jɔnya na mɔgɔ t'a hakɛ dɔn. Abubakar Sidiki min kɛra fantanw jigi ye ka kɛ misikinaw jigi ye ka kɛ yatimɛdenw jigi ye. mais ala kira ko a ma ko sahaba ko ale ka manton dɔw bɛna diɲɛ laban la u cɛ kelen ka baraji ko aw ɲɔgɔnna cɛ 50 ko de baraji bɛ d'a cɛ kelen ma. n'an kɔ de b'anw ni kira yeli cɛ ninnu ne ye kira ye muziza de k'u ɲɛna o de y'a t'u dara la mais anw ta ma kɛ muziza ye kuranɛ kumakan dɔrɔn anw dara ala kira la e bɛ ka ɲumanya kɛ o la mun ala t'i sara ka n'i kɔfilɛ Lasi
Kani ko fila bisu ina ne donna katikati kono kana a tɛ ne bolo mobili tɛ ne fɛ ne bɛ n sen de la wallahi n bɛ n sen na nka ala tulo b'a la ne ma mobili ɲini diɲɛ ɲini kama la mais ne y'a fɔ de n'a sɔrɔla a bi ala ni mobili bɛ sɔrɔ ka i ka diinɛ de lase a lase ma n'a ti sɔrɔ ka n'a se ma mago t'a la ni juma ni juma tɛ ka taa karamɔgɔ ka yɔrɔ la wallahi ne tɛ yirimajɔ gɛtɔrɔ ye kalo kɔnɔ ne t'a ye fiyewu yirimajɔ gɛtɔrɔ ye ne ɲɛ tɛ d'a kan kalo kɔnɔ juma yɔrɔ taali tɛ walama ansaru ka ci tɛ ne bɛ kalo kelen jɛlen kɛ ne tɛ yirimajɔ gɛtɔrɔ ye ɲɛna o tigi mago bɛ mobili la mais ni wajuliw sera yɔrɔ jantagaw n y'a fɔ ala ye de ala ye tulo b'a la i tulo b'a la n'a bɛ kɛ o de ye a d'i ma mais n'a tɛ kɛ o ye n to n sen na o tɛmɛnen kɔfɛ sigida mɔgɔw an b'u fo parce que mankan b'u tulo kɔrɔ mais mankan ɲuman don dɛ minnu don bɛ so kɔnɔ ka daw tugu n'u bɛ sunɔgɔ ɲini n'u m'a sɔrɔ ni mankan in kama mankan ɲuman don an bɛ yafa ɲini u fɛ mankan in kama bisu in na wale de tɛ kadiri ala y'o de fɔ kuranɛ jiginna su min na ka bɔ ala ka sankolo fɔlɔ la sankolo a tɔgɔ bɛ kuranɛ bila yɔrɔ fɔlɔ la ka n'a bila sankolo diɲɛ sankolo in an b'a ye nin ka na kuranɛ da ye dugukolo ka y'o de kɛ n'o tɛ kuranɛ bɛɛ ma jigin bi su in na yan ayi mɔgɔw b'a fɔ ko kuranɛ jiginna su in na kira kan kuranɛ bɛɛ ma jigin don kelen kuranɛ jiginna san 23 de kɔnɔ donc a bɔra a dayɔrɔ fɔlɔ la ala ka gundo la arsila ye latigɛ wala kɔrɔ ka sɔrɔ ka n'a bila sankolo laban na yan o kumana ni min kungo nana don min na kuma min kungo mana na don min na o kuma de bɛna kuranɛ kɔnɔ o de bɛ tigɛ ka bɔ a la ka n'o di ala kira ma k'a kunna donc a taara ka bɔ yen ka na bila sankolo laban na yan bi su in na de a ye fɔ o de ma ko latigɛ su alisilamɛw bi ye latigɛ su ye bi ye su min ye a su man ɲi dɛ a su danseba de b'a la kalimu de yangalen don mɛlɛkɛw bolo bi su in na a ye dugawu k'a yɛrɛ ye karisa ye de sa min na a bɛ sɛbɛn karisa ye de kɛ fantan kule ye a bɛ sɛbɛn karisa bɛna banajugu bil'i la f'i ka sa a tɛ ban a bɛ sɛbɛn karisa bɛna i kɛ nafolotigi ye fo ka taa diɲɛ wuli i tɛ bɔ nafolo kɔnɔ a bɛ sɛbɛn karisa bɛna i kɛ dentigi ye fo ka t'i sa den tɛ ban i bolo a bɛ kɛ karisa bɛna e den bɛɛ minɛ i la a bɛ sɛbɛn karisa bɛna e togi sida kan bɛna nin k'i la bɛna nin k'i la bɛna nin k'i la ala b'a bɛɛ de fɔ bi su in na ni min sɛbɛnna bi ka tanpɔn k'a kan o de bɛ bila ka asura su kɔnɔ o kɔnɔ asura su n'a b'o mɛn ko jɔminɛ su o jɔminɛ su tanna don dɛ baara bɛ sɔrɔ ka ta ka di mɛlɛkɛw ma ko wa a ye baara in kɛ sa a bɛ komi n'a fɔ ni papiye bɔra ministère la k'a jigin dugu ma ko wa a y'a exécuté o kumana baara bɛ sɔrɔ ka daminɛ ɔ bi su in na yanni a ka sɛbɛn i kunna a ye dugawu kɛ dugawu bɛ fɛnw kunbɛn k'a sɔrɔ u ma na sani a ka sɛbɛn a ye dugawu an ka dugawu kɛ ɲɔgɔn ala k'an ta kɛ ala ɲuman ye ala k'an ta kɛ ala ɲuman ye ala k'an ta kɛ ala si kɛnɛ ye ala k'an ta kɛ ala kɔrɔta ye ala k'an ta kɛ ala labanko ɲuman ye ala ko cogo di kuranɛ kɔnɔ a ko inna anzalnahu fi laylatil qadr وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف سحر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر كنجل يعني فما يا فهم أقوى مساء يعني نم مساء يجينيك بسوين ليلة القدر لا قبل قرآننا لا تجسوا لي ما يقول ليلة القدر قدر ليلة القدر أو سبعة باقنا ليلة القدر يقول القدر قدر سبعة باقنا قدر كلمة وكلي ودي أعرفه ودي بيقول سيفرو كونتو سيفرو سيفرو ما سبعة وين مغني ولو ولو كسافر أكو بيلا تجسوا كسافر أكو أني سمولو دي كان لبانا ko k'a ɲini impériaux la tile 21 23 22 27 ani 29 mais dɔnnibaga lakikaw minnu ye ala ka jɔnbaw ye olu nana sifuru de bɔ sifuru bɔlen de nana ni bisu ye parce que inanzalina n'a ko ale ye jigini kɛ latigɛ su la olu ye suratu inanzalinaw ye donc a nana y'o kɔrɔ latigɛ su in na sifuru 9 sigiyɔrɔma 3 b'a la taara bɛn 27 ma kɔnɔ 27 de latigɛ mun yɔrɔ t'a la bisu in na don
من ليلة القدر خير من ألف شهر سمن كفسا كلو بكلي أبراجي أكفسا كلو بكلي يكونغو ويونغو فكو كلو بي أكونا فيسي سام كلو بكلي كونو كافونغو أكوتي ni ko ho keme flebi keme ni keme mi na suina akko mala ko ye kalo bakle leke ima dombla keme dilla ima wati bla keme di wati be bakle be sambi segini sansa bane kalo nan do ma ko mi fanyo asi ko wole be bewde ma muna ndira amma leila qadr sudira amma muna adira amma wara سمعونا العبيدان ويا لك جومبا دوي روايه دولا كو نبي مادو دوغو كو ايكو وليودو نكون ياك نبي ماي باسكو قران يرا كونو نبي ما مو ندور درو نتو بيا نبي ما ندو با نبي ما be ba keme ani kira ye keme sabani tani sabai mais au bet mugan dur doron ne be ko kuma na nabi samana abidna ne ba ke nabi parce que ma min sira ka kafiru kele kalo bakili u masala avec kafiru kele kalo bakile la ilaha illallah kabirladi nanu baruba ala kirai sallallahu alaihi wasallam salim akele ka baruba ala kirai a chena ajara ala kirai ko ni ala ka jombay ni ya yere bi alamu allah parce que akumi kele ka kafiru fe ni nyame dagala ka kolodi o dagala ka kolodi bubi fulaka abike inafo ni ya abosisa abuma abadun ka kono bara fala na talo la jibi boala abi jifona mi afe o dagala ka kolo kele o mbamuru ya kolo tukuna abika furu chechina Allahu akbar kan ay talo bakile de kola o samana la abidina o kuma na ka kibara fole ala kira ka baraji bunyina kira na ni miri ale ka manton sambise ni soroli manton na manja ale rati bise ni soro ale rati nabi worone sa ale ra nyebo law musafa nyebo la dara wallahi musafa badon ale na jina domi musafa badon abdallah ra domi abadon wallahi halu ba fo ko jibril na ala kira mo domi ko jibril ko ala kira bolla jibril nye chiete kalulu hadisa do chiete te qur'ana na chiete ngalodo ala kira be boli jibril nya to godi sika boli ala kira bolla jibril nya ko na jibril mo mo be boli jina shitano de nya mais ala ka jonji aka jomo o ka boli onye fo ka boli ono fe o kira be mi kira juma boli la jibril nya foi ati o kira sita ala kira bo ama boli jibril nya chiete kalodo kanjalo kira ya don ko ale kire yi kabina bangido kabina bina dugumo alma na kulo kade alna sujudu la kula ka sujudu ke abine ka bo abase frontier ay sujudu ke ki kulo jaga ka bakolo la ka alhamdulillah rabbil alamin adala demi yo fo nado o be saka bo jibril la nya ay kanjalo te na ba na gundo jena wallahi jendara le kama kabina jema da ni be ka ala bato bi wolo flas roma ba bi wolo flas ka soro da fe ma kanjalo o boli jibril nya jibril bolo ala kira wosi jidila ni to dongo finya do kanjalo jibril dara ka bo ala kira wosi jila tan fen be dara ka bo ala kira wosi jila ala ningo mitae bisuina maudu tinasakanye abitunu anga na tai anga lailatul qadr maudu no da kira ere mangutu fakolo asumbu mangutu awosiju mangutu ani ala yani ala ka jieda kira ere kuma ala kolo yoromina wallahi ala ya be donda ma be se ben da qur'ana kono amma sebe kanjalo wallahi doni ere keme kele ndama de beya ato bi kono don ni masira ala nye ala ta dima atati fika sira ala nye ala soro ka dimo jiyilte mo ti kenasiri na fulo kama te siga kama wala mo wajudi kenasiri na fulo kama ina asira on mo gote na fulo la on ta sigi na fulo kama on ba sigi de jombi sega kana chugodi ani jina soro billahi la ilaha illa asila ma ba sigi de kama ni sege ne nabi beke la ilaha illallah muhammad rasulullah beka tukunina anga kle ko fo anga shi ko fo ma kana dorme duru dia o bembo wallahi ambo do da kanjalo billahi sigatin na so donc wala samana la bidna ka kwera fole ala kiraye sambi segini sansa bane kalonani naka manton to soro ta soro kira hamina dogo ka kilera mais ne ta foti ta foti on ba fo doni baga mono nye gundo doni kela uye olu ba fo de ko kira hamina wallahi kira jorela sigatin na so kan niye jondo di jiye be kira mandon de ko ali kafiri ye kira mandon ko chodi
ni ye jɔn ye min ye nin baraji ba in sɔrɔ ale man to tɛna ni si sɔrɔ jango ka nin baraji sɔrɔ o la ala ko mamadu ma ko n b'i tulo ma gɛn n bɛ n'i tulo ma gɛn ko i bɛ n tulo ma gɛn ni mun ye a ko n b'i tulo ma gɛn ni su kelen dɔrɔn de su kelen tɛ a ko baraji a m'a fɔ k'a n'o ka kanko ye ko kayiri mina alifi shaharin ne hakili la arabukaminɛw bɛ yan ko a ka ca n'a ye de a su kelen bato a n'a a ɲumanya a baraji ka bon ni samuuna abudina ka san 80 san 3 ni kalo 4 ye a ka ca n'a ye alifi shahari a ka ca n'a ye wallahi a ma hakɛ fɔ a la o min ye ja e k'o fɔ sa kɛ n'a ye ja b'a fɔ ko san 7,000 n'a ye ja b'a fɔ kalo 7,000 n'a ye kalo 7,000 n'a ye ja i b'a fɔ kalo miliyari 70 parce que ala ma dan fɔ a la ala ko a ka ca n'a ye a ka ca n'a ye ala ka caya hakɛ dɔn min alifu shahari donc o an filɛ o su de la bi wallahi Lailatul Qadr su bonya su do Lailatul Qadr su latigɛ su do Lailatul Qadr su hɔrɔma su do Lailatul Qadr su alijinɛ ɲini su do Lailatul Qadr su ni ala ma yafi ma yafatigi ma bilen wallahi ay ne yaf sunkalo yɛrɛ sigilen bɛ pied 3 min kan Lailatul Qadr y'a pied laban de ye ko sunkalo pied fɔlɔ o tɛ tile 10 fɔlɔ ye wa ko ye ala ka hinɛ o tile 10 fɔlɔ k'o ye hinɛ ye ka ɲɛsin a ka danfɛnw ma a y'a lajɛ ni sunkalo sera sisan i bɛ taa sɔrɔ balo tɛ dɔ ka so dɔ bɛ taa balo d'o ma sunakari tɛ dɔ bolo dɔ bɛ taa sunakari d'o ma hinɛ ma na wa hinɛ nana wallahi ala y'a fɔ dɛ wa ala tɛ nkalon tigɛ dɛ ayi a ko tile 10 filanan a ko o ye ale ka yafa ye tile 10 filanan b'a sɔrɔ bɛɛ lajɛlen magayara foyi ne ka taa na bilen an ka yafa ɲɔgɔn ma b'a sɔrɔ an bɛɛ magayara sa tile 10 filanan yan'o ka ban b'a sɔrɔ an bɛɛ magayara ala an ka yafa ɲɔgɔn ma a ko tile 10 sabanan n'an filɛ o la nin ye n'o ye tile 10 laban in ye a ko ye kan hɔrɔnya ye ka don alijinɛ kɔnɔ ni mɔgɔ min ma kan hɔrɔnya nin na ka don alijinɛ kɔnɔ o tɛ alijinɛ den ye bilen i tɛ don dɛ